ne bɛ n bolo karamɔgɔ Dabatungara n bala cogo bɛ di Boajibaté ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura min ye Gafura Hawa Seydou Traoré an yɛrɛ denmuso nin y'a ka sɛbɛnni ye Hawa ko a ko kabini novembre kalo tile 3 san 2022 jɛrɛjɛkulu min ni a tɛ diinɛ kofɔ fo diinɛ kɔrɔ i k'a dɔn ɲɛmaa de ye Donbi Fakoli Donbi Fakoli minɛna ka da i k'a dɔn wulikajɔ ani hakilina ni kuma minnu bɔra u ka fanfɛ Boajibaté k'a dɔn a kɛra gɛlɛyaba de ye gɛlɛya in kun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ silamɛya lagosili sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye diinɛ ye o t'u ka fanfɛ sabula olu dalen don fɛn minnu na o ye kokura ye a bɛna taa cɛkɔrɔba dɔ koyi a yɛrɛ bi san 70 ani san 9 la jɛrɛjɛkulu min n'o sigilen don a fɛ i k'a dɔn o de ye ayiwa maaya Boajibaté o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ayiwa farafinna dɔnniya kokɔrɔw ani farafinna laadaw olu dalen do de la ka tɛmɛ Ala ko kan ni dun ko Ala ni ko Mahamadu Boajibaté k'a dɔn o bɛ silamɛ diinɛ ko fɔ u tulo tɛnɛ ye o kuma in mɛnni ye f'u bi lagosili ta ni ka ɲɛsin a ma sɛbɛnnikɛla ko professeur Donbi Fakoli a minɛnɛw kadara de kɔnɔ a minɛnen min kɛ kiiri kɛra kiiri kɛlen a fɔra n k'i ɲininka min ye kalo 12 kaso i k'a dɔn ayiwa kalo 12 kaso min ye kalo 8 kɔni o kɔni kun de ye n'a yera ɲɔgɔnna wɛrɛ la a bɛ minɛ ka don kaso la kalo 4 kaso i k'a dɔn o kɔni kun ye kaso yɛrɛ datugulen bɛɛ kun ye sɛbɛnnikɛla ko a minɛna dalu min na kiiritigɛlaw ko a ye jɛ de kɛ jɛ min n'o o ye kojugubakɛlaw ka jɛ ye u k'o ma tubabukan na association des malfaiteurs Boajibaté k'a dɔn u maa 4 olu de salula ɲɔgɔn fɛ maa 4 kɔni i k'a dɔn dɔw bilala kelen o ye kucukucu kɛ u ma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kalo 4 kaso datugulen min fɔra Donbi Fakoli ye sɛbɛnnikɛla ko kalo 4 kɔni a dafara kabini mars kalo tile 3 tɛmɛnen na min kɔni kun ye a kan ka bilasa ka taa kaso nka n'i ye wulikajɔw ta k'a lajɛ procureur commune 4 na Bamakɔ Idrissa Amidou Touré o ye wulikajɔ boloda ka sariyatigiw wele min ye kasobon tigiw ye Ala kan'u ci min ye Donbi Fakoli ye a ka kɛnɛmana y'a ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni fɔli nin b'a jira k'a fɔ kaso a kan ka tɛmɛ n'a ye o de ma bɛn a ka surunin donbaw ma sabula surunin donba ŋana dɔ b'a bolo o ye Kamerunka ye o t'a de ko Ngengele Masi Ngengele Masi kɔni o bɛ fo ka digi la sabula a ko nin min gele filɛ nin ye nin ye sariya sɔsɔ ye nin min gele filɛ nin o ti bɛn tiɲɛ don min ye Donbi Fakoli sariyatigiw kɔni y'a ɲangi ɲangi in kɔni kɛra wa a y'a kaso yɛrɛ dafalen kɛ min ye cɛkɔrɔba don san 70 ni san 9 o ye cɛkɔrɔba ye i k'a dɔn hali bi a minɛni k'a datugu kaso la o bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye sɔmin gele don k'a fɔ farigan misɛnnin caman b'a wolo la Boajibaté k'a dɔn n'a minɛna ka datugu o kɔni bɛna kɛ sababu ye a ka fariganw a n'a ka banaw ka juguya o tuma ale bɛ min ɲini o de ye tribunal k'i bolo bɔ a kana sɛbɛnnikɛla ko Kamerunkaw ka nin zoro nin donba ye min ye ɲɛtɔ min fi a tɔgɔ de tuguni Ngangale Masi Ngangale Masi bi taa ka segin la Kamerun ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni bɛ se k'a to ayiwa a b'ara ka min zoro naani don n'o ye Donbi Fakoli ye i k'a dɔn bolo bɛ a kana tuguni a ye sarakisɛw ta a ye wulikajɔw fɔ a ye hakilina caman da sariya ye sariya ni min fɔra ko hali n'o yɛrɛ tɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa minɛna ka don kaso la k'i datugu n'i ye kaso in hakɛ dafa i ni bilali ka kan jango n'a sɔrɔla cɛkɔrɔba don san 79 i k'a dɔn o ti denmisɛn ye ko caman b'a la o ti ko a la bilen o tuma kiiritigɛlaw ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to a ka kiliyan n'o ye Donbi Fakoli a bɛ bila cogo min surundonba wɛrɛ minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fo ka digi la min bɛ se k'a to ka kiliyan i k'a dɔn fiɲɛ bɔ da bɛ d'a ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Hawa Seydou Traoré o ka fasiri don karamɔgɔ ne bɛ n tɛ don Nouvelle Horizon kelen o ka kɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Seydou Konate Seydou ko a ko jɛjugu laban ye ɲɔgɔn curo ye karamɔgɔ Dabatungara min ye sema ye n'o bɛ tali kɛ min ye coordination de mouvement de Lazawade karamɔgɔ Dabatungara e k'u ka bolofara dɔ bɛ yen olu kɔni y'u ka koso ni kasaw cɛ ni k'u yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tɔn in sigilen bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo la karamɔgɔ Dabatungara k'a sababu
kɛ bamanciya wale malidenw ni marifata mali kama ni ka mali buruja min ye ka fara ɲɔgɔn kan kabini maa kelen fo kana kɛ jɛrɛjɛkulu belebeleba ye sɛbɛnnikɛlaw ko min ye u ka bɔ kelen kelen baara la u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan u y'o de tɔgɔ da ko sema n'i ye sema lajɛ coordination des mouvements de l'Azawad karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ minnu ye burudamɛw ye minnu ye larabuw ye minnu ye golofimaw ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan a ko ni fara ɲɔgɔn kan in n'o de kɛra u kolo bɛ girinya u ka laɲini kɔnɔnaw la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Dabatungara min kɔni ye farafarali ye o dugu jɛra a ko u ka bolofara min bɛ n'o ye au conseil pour l'unité de l'Azawadi an k'o ma ko HCUA olu ka kuso ni kasaw cɛ sɛbɛnnikɛla ko nunjuru bɛ maa min bolo karamɔgɔ Dabatungara o de Idrissa Aga Intagarasa ale y'a yira k'a fɔ damatɛmɛ wale a bɛ sɛ ɲɛji bɔ a ko dɔ kɛra ten sa a ko n'i y'a jateminɛ kabini san 2011 karamɔgɔ Dabatungara marifa danbolo disi la u ka laɲini u ka kɛta dugudenw sɛgɛnna dugudenw ɲanina mali ɲɛmaaw ye dabali ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa anw yɛrɛ dama de don sabu malidenw ka kɛlɛ don an ka bɛn ko la nka hali bi olu dɛsɛ bɛ ka bɛn ko la sɛbɛnnikɛlaw ko u kɛn bɛ ka jamana darakɔrɔbɔ san o san min ye avril kalo tile 6 ye karamɔgɔ Dabatungara u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya u b'o ɲɛnajɛ kɛ pick-up ni marifa jugu fɛn fɛn b'u bolo u bɛ bɔ n'u bɛɛ ye an'u ka kɛlɛkɛcɛw ni ka défilé kɛ jamana kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungara mun de b'u kɔnɔ jamana ko la sɛbɛnnikɛlaw ko a ko o bɛna kɛ alamisa nata min bɛ bɛn avril kalo tile 6 ma nka yan'o don cɛ min y'u ka bolofara kologiri mun bɛ n'o ye HCUA ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ dɔ kɛra ten sa n'u tɛ tiɲɛ dɔn olu kɔni n'u fosi ka b'u ka tɔn na sabu ko tɔn in tɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ko dɔ kɛra ɲɔgɔn nɛgɛ na sa o tuma k'u ɲanina u tɔɔrɔla dugu tɛ ka se ka développer karamɔgɔ Dabatungara ko jɔn de bɛ t'i ka nafolo don yɔrɔ la marifa danbɛ maaw disi la yɔrɔ min na o tuma k'olu bɛ taa fara jamana ɲɛmaaw ka hakilina kan sabu k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ baara min na malidenw ka fara ɲɔgɔn kan mun na olu dɛsɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin fanga dɔgɔya min kelen filɛ nin ye karamɔgɔ Dabatungara o bɛna kɛ sababu ye ni k'u bila miiri la a tɔ minnu bɛ yen olu fana na fara min ye ni maa bɔlen ninnu kan wa walima olu na t'u nɔ na wa a k'u ɲininkali to min bɛ yen nka siga kɔni tɛ min na dɛ min ye accord de paix d'Alger ye jamana ɲɛmaaw kɛmɛ k'u sen nalimu ko kan a ko o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ accord kɛcogo de ma ɲa nin ye accord san 8 ye karamɔgɔ Dabatungara o bɛ jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta guwan don min na ni ka bolo jan gɔnɔ na jagoya ka accord se diɲɛma ɲɛna o tuma IBK y'a kɛ ka sɔrɔ a seko ma tɛ sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsi minnu b'an kunna an bɛ don min na ko bi u k'u tɛ don janfa la maa si ye accord min bɛ ni IBK y'a tigɛnɔbila kɛ a ko accord in man ɲi jamana ma hali dɔɔni min ye accord in ye k'a bama yɛlɛma rebelles de tun ko abada ko maga tɛ k'a la dɛ ko ka accord in to a nɔ na sɔrɔsiw fana y'a yira k'a fɔ ni accord in tɛ yɛlɛma accord min filɛ nin n'a bolo nɔ bilala san 2015 olu fana tɛ baara kɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye HCUA ye u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na olu bɛ taa fara jamana ɲɛmaaw kan yan ko min ye Mali baara Mali ka hakilinaw ye o bɛ se ka santalama cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu n'i ye ba boso ka wolo bɔ a la i k'a dɔn wolo to a tɛ bɔ ba wolo la Jabate n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 200 ani siɲɛ 18 u ye dɔ kɛ Sidi Yaya Jalo fulakɛ nin y'a ka sɛbɛn ye a ko cogo di Jabate n'i ye Mali gouvernement ta gouvernement ministre minnu sigilen don ministre min bɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen bokuru ye Jabate o de bɛ kɛ Ibrahima Kasa Maïga ye Ibrahima Kasa Maïga u k'a ma ministre de la refondation de l'État Ibrahima Kasa Maïga Jabate k'a dɔn ale kɔni a nata barika bonyana sa Mali kurako la sabula hali a ministre tɔɲɔgɔnw olu ka baara a b'a fɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛ e dun tɛ maa dɔnnen ye Jabate k'a dɔn ni sababu tɛ min ye Ibrahima Kasa Maïga Jabate k'a dɔn a tun bɛ to dibi la ka waati jan kɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ale kɔni kun ye kolokalama ye M5 RFP la Jabate i k'a dɔn M5 RFP ko o de kɛra sababu ye a ka ministeriya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ministeriya in sɔrɔlen a tun bɛ giringajɔ ani fokadigi min na M5 RFP kɔnɔ Jabate hali bi n'a ka bi a ɲɛna ko an bɛ taama de la bolofuranjɛw i k'a dɔn ani Ibrahim Boubacar Keïta nanini walima o gɛnni o misali suruma yɛrɛ ye min ye a yɛrɛ bɛ ministeriso min kunna n'i y'a ka cabinet ta k'a lajɛ Jabate k'a dɔn a y'o damakulu damanda ye n'i ye suruku ye dibi la fɔn fɔ b'a nɔfɛ a y'a yɛrɛ den ye waliden da la sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo ka jateminɛ bolo kan gouvernement ye maa caman de
malikura wajabate baara kilalen bɛ awa ministre ni ɲɔgɔn cɛ Ibrahima Kasa Mayiga politique mate ate politique dɔn n'o tɛ a kelen bɛ k'i balafɛn minnu na wajabate ni politique ma ye itita i yari so o la a ko min ye wuli ka jɔ ye a delila ka politique nɛnɛ wajabate n'a ɲinɛnen don kɔ o ka fɔ a ye sabula député ya delila k'o ɲini a faso la min ye bure min ye o don wajabate k'a dɔn politique tɔn min bɛ n'u k'a ma ko IRD a kun y'o tɔnden ye wajabate a yara ka taa bi i k'a dɔn Bugurunjɛ la fo ka a n'u sara sabula o don ani muso dɔ kun bɛ ɲɔgɔn na Acheta ayiwa Haidara Acheta Cisse n'u k'a ma Chateau wajabate k'a dɔn o y'a tili min bi bama bɔ ji la sɛbɛnnikɛla ko wajabate k'a dɔn o défaite damanda a tor'o de la sa ka n'i yɛrɛ sɔrɔ M5RP kɔnɔ wajabate k'a dɔn waati yɛrɛ kɛra i k'a dɔn télévision so ni radio so olu b'a wele i k'a dɔn a bɛ taa kuma wajabate k'a dɔn a kɛra n'a fɔ anw ɲɔgɔnna animateur don nka a mɛnna dibi de la Choguel Kokala Mayiga i y'a dɔn ko nin ka ŋanaya o tɛ bila ko ye wajabate k'a dɔn a b'o ladege a bɛ taama o nɔfɛ wajabate k'a dɔn a bɔ fo ka n'a kɛ ministre ye sɛbɛnnikɛla ko bila haki o bi bɛn nka n'i ma ɲɛ k'a fɔ i kɛra ministre ye i bɛ ministre so min kunna wajabate k'a dɔn baara min kofɔlen du ye i k'an ka don baara ma nka waati dɔw bi kɛ Ibrahima Kasa Mayiga a bi ɲinɛ wajabate k'a dɔn ale yɛrɛ ka ministre so baara ye min ye n'o ye ayiwa jamana kura Mali kura yɛrɛ basigi a n'a yɛlɛmaliw ni hakilinaw o de kalifalen don a ma nka min ye awa ministre so wɛrɛw ye olu ka baara wajabate k'a dɔn kɔlɔsikɛla caman y'a ye k'a fɔ a b'a fɛ k'i bolo daw la walima a kodɔnbaliya don wa yalima dabangama don wajabate k'a dɔn maa ti se min na i wolo ti yɔrɔ min sɔrɔ n'i y'a sama ka se a bi bɔrɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko awa ministre tɔw olu kɔni b'a lajɛ sa sabula a bɛ to ka na fo olu ka ministre baara yɛrɛ n'a ti ɲini k'o kɛ olu nɔ na waati dɔw bi kɛ a bi k'i ɲɛna k'a fɔ ministère de l'administration territoriale wajabate i k'a dɔn a y'olu ka baara a b'a fɔ k'olu ka baara de kɛ sabula o cakɛda in bilalen bɛ politikimaaw u ka kuma politikimaaw i k'a dɔn u n'olu ka ɲɛfɔli kɛ Ibrahima Kasa Mayiga kuma dɔ la a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa gɛlɛyaba de bɛ Malikura ministre so a tilalen don ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ kan k'i se kɛ i ta fana min kalifalen du ma i bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin o ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye wuli ka jɔ kura ye o bolo dalen don sabula jɛrɛjɛkuru kura dɔ sigira o ko min ma commission de vulgarisation min ye sariya kura ye commission de vulgarisation nouvelle constitution wajabate k'a dɔn jɛkuru kura dɔ sigilen don min kan ka kɛ sababu ye jamana sariya sunba kura min n'a sigira a ɲɛfɔli kan ka kɛ k'a walankata bɛɛ lajɛlen k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama o cakɛda in sigira sen ka jamanakuntigi de fɛ wajabate k'a dɔn kuma dɔw la a bɛ wuli ka jɔ boloda k'a karaba i n'a fɔ cakɛda in n'u ka taa don ale ka ministère so la wajabate k'a dɔn kelen dɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a yɛrɛ kɔni maa si den kelen t'a dɔn i k'a dɔn awa Ibrahima Kasa Mayiga a yɛrɛ ka ministère so a kan ka baara min kɛ a t'o de dɔn wa yalima i k'a dɔn awa min ye fili ye fili dabɔngama don wa sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali tɔn bɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn Sidi Yaya Jallow an ye min zalo ka bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye wajabate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don ko kura a don l'enquêteur sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction karamɔgɔ daba tungara ko an ka taa CMDT la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ bureau du vérificateur général min ye wuli ka jɔ belebeleba y'o ta ni ka CMDT sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tungara a bɛ komi ni kulekan min na bɔ yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye faso nafolo ye o tuma yirala k'a fɔ jamana ka sariya sɛbɛn na a man kan abada maa ka tulonkɛ k'a la jango ni k'i jufa fa ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko nin sɛgɛsɛgɛli in baara min bolola bureau du vérificateur général maaw fɛ n'o ye Samba Alhamdu Babi ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ san 4 baara don a ko nin sɛgɛsɛgɛli karamɔgɔ daba tungara a daminɛla san 2017 2018 19 ka taa kuncɛ 2020 a ko n'i y'a lajɛ ɲɛma kɔni bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ maa min tun bɛ a waati o de ye Baba Berté sɛbɛnnikɛla ko Baba Berté a n'a jɛɲɔgɔnw ye baara min boloda a ko fali yera sange kɔrɔ dɛ sabu min ye CMDT ka wari baarakɛlaw ka wari Mali ka wari sefa wari miliyari 3 ni miliyɔn 400 karamɔgɔ daba tungara u y'o cɛ ka kun ka taa
burusikɔnɔmaa mana kala burusikɔnɔmaa mana kala cogo o cogo m'o de f'i ye wa Jabate Bamakɔ yan cɛ o cɛ i mi cogo dɔn i kalanda ka kala walima i balila ka kɛ faama ye dugubakɔnɔmaa b'i da don problème u b'i don problème na ɲanakaw ka dangile lajɛ Bakaricogo la kɔnɔ jɛlen don ŋaniya ɲumanya la u y'a dabir'a da la pewu a b'a yɛrɛ ɲini bi u ma dabir'a da la maa si m'a kɛ dugubakɔnɔmaa ni politikimɔgɔw kɔ Baba Berete i k'a dɔn ale a ɲɔgɔnna baarakɛla tun tɛ jamana in kɔnɔ hakili b'a la o nka kabini a commencé ka na don i k'a dɔn IBK nɔfɛ jɛ la a ma dafir'a da la nin awɔ Ala bɛ far'a kan min b'a ɲɛ o dɔnnen don Ala de bɛ far'a kan n'o tɛ kaso wa Ala de b'a bɔ naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ min ye san 4 dɔdɔlima ye jaabi bɔra ka bi min ye bureau du vérificateur général karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ u y'a yira k'a fɔ baarakɛlaw ka nafolo dunna min ye CMDT ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ ale yɛrɛ sigira sen kan san 1974 o ni ɲinan cɛ san 49 a ko CMDT sigira sen kan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ni ka baara k'a yɛrɛ sunna ka wari ɲini ni ka tila ka mago ɲɛ jamanadenw ye a ko n'i y'a lajɛ hakilina mun b'o la min kɔni ni fangakɔrɔ maaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ u nana k'a kɛ bafa ni kilicɛ ye a ko ni kɔɔri sɛnɛna kɔɔri sɛnɛnaw fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ CMDT de bɛ kɛ sababu ye ni k'a san ni ka taa n'a ye diɲɛmaaw ka sugu kan karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ni ka t'u ka tɔnɔ ɲini a la o tɔnɔw bɛ ɲini min ye usines ye olu bɛ ɲɛnamaya a ko min kan ka bila jamana ka kɛsu kɔnɔ baaraw bɛ boloda a ko min ye taxes ye impôt CMDT tun kan ka min sɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ k'u ye jamana kumaniya nin bɛɛ lajɛlen ma min ye baarakɛlaw ka tɔrɔmɔya mun bɛ n'o ye risuruni ye u ye baarakɛlaw fana kumaniyaw ma ni k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka k'u kun sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i ye Mali lajɛ CMDT a sunba bɛ yɔrɔ damadɔ la a ko min ye Sikaso ye Kucala Fana Kita karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ni ka n'u ka sunba bila Bamakɔ yan a ko nin kelen o kelen ɲɛmaaw de bɛ yen nka min ye a ɲɛmaayasoba o de bɛ Bamakɔ yan ale de bɛ munumunu salo kɛ nin bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min kɔni jamana ye ale de kan ka kɔlɔsili boloda karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ko nin sera ka boloda cogo di maa minnu kan ka kɔlɔsili boloda n'o ye minisirisow ye nafolo ka taa bila sɛnɛkɛlaw ka baara la a ko min kɔni ye sɛfɛ wari ye ka se ka wari dun ka se nin kundama in ma karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ko dɔ ma ka baara kɛ a ko ni CMDT ɲɛmaaw y'u ja gɛlɛya a ko jamana minisiriso 2 min bɛ n'o ye sɔrɔ ni nafoloko ye ka taa bila min y'an ka sɛnɛko ye o ɲɛmaaw tun bɛ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko campagne n'o banna karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ minisiriso de kan ka wuli ni ka baara dɔdɔlima min ye CMDT ɲɛmaa ye a kɛra cogo di nankan sigi tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca baara kɛra cogo min na k'a ɲɛfɔ an ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye CMDT ale bɛ k'a ta kɛ tɔnɔsɔrɔ ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ni fɛn minnu ka kan k'o di kɔmasegin na n'o ntanya bɛɛ a ko min ye Baba Berete karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ k'a bɛ sɔn ka taa dɔnko la ni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ maa dɔ kɔni bɛ CMDT kunna bi n'o ye Dr Nango Dambele a ko k'ale sen t'o la dɛ ko sen t'a la sabu k'o nana 2021 nin dun ye sɛgɛsɛgɛli ye 2021 kana n'an ko ye min kɛ o man jugu Baba ta ya i ye jaabi dɔ ye fɔlɔ naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a ko min ye Baba Berete administration ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na a ko min ye ba tɔgɔ tɛ se ka bɔ bagolo la ko siga tɛ min na min kɔni nin sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni nanko yɛrɛ ani dɔɔni sɔrɔ nin ko in na nka min kɔni wari tununko kuma min bɛ yen nanko sen t'a la bi a sen t'a la sini min kɛra Baba tile la a sen t'o de la a sen t'o de la kuma fɔ k'a jɛya sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a ko min kɔni ye CMDT ye i b'a ye k'a fɔ min ye Bafa ni kilicɛ ye kabini cakɛyɔrɔ sigira sen kan an ka jamana in kɔnɔ sabu ɲɛmaa caman bɛ na o b'a jufa de fa ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ko foyi tɛ bɔ a la bien sûr nka Zeyina fɛn bɛ bɔ nin na dɛ kunnafoni filɛ u tɛ nin sɔrɔsi denmisɛn ninnu u tɛ nin dɔn o bɛ dɔ ɲi kari ka u dafa joli la non ça on blague pas u kana ɲinɛ sandiya la engrais feerela tɛ engrais kolonden ta ka na jamana kɔnɔ ka miliyari a dossier k'a wuli a bɛna wuli sisan an tɛ ɲinɛ a foyi kɔ bilen maa tɛ to yen koyi an tɛ kɛ dugu kunna k'a ka dɔgɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'enquêteur kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate n'i ye nkunanjɛ ye sagaw nɔfɛ kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ misiw taara Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min
nya sɛbɛn a to de ko Abdoulaye Ouattara a bulo ko a ko ministre Gindo Wajabate k'a dɔn a y'a sogo doni ka moti sɛgɛrɛ sabula bɛnkanw ani gouvernement kun ye hakilina min da Wajabate n'a fɔra ko biennale n'o ye ɲɔgɔn kunbɛba ye biennale min n'a kan ka kɛ ɲina Wajabate a san 13 ye nin ye i k'a dɔn ɲinankun kɛra biennale kɔ min ye juillet kalo ye a tile 6 ka taa bila tile 16 la an bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ biennale kɛnɛ ka moti seko ani dongo dɔnkili Wajabate k'a dɔn ka wuli ka jɔ bolo da a bolofara bɛ se cakɛda min ma barika ka bon kosɛbɛ Wajabate k'a dɔn ayiwa min ye soba min bɛ moti n'u k'a ma ko Sali Sori Bamba moti Wajabate a ɲɔgɔn bɛ a n'a ɲɔgɔnda bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko caman jɛ fanga ɲɛma min ye miyankakɛ ye colonel Assimi Goïta a n'a ka premier ministre Wajabate k'a dɔn bɛn kɛra kan u ye yamaruya di kɛ min ye biennale ye a ka wuli san 2023 biennale na daminɛ Wajabate sabula a wa biennale ye ko bade min bɛ kɛ sababu ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen duwakun kelen Wajabate k'a dɔn a nafa ani barika min b'a la ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ juillet kalo tile 6 ka taa bila tile 16 la o de la min ye ministre n'o ye Gindo ye Wajabate k'a dɔn dɔngɔnɛkɛ a y'a sogo doni ka moti sɛgɛrɛ a kelen ma taa dɛ président, conseillers régionaux, directeurs régionaux des arts, de la culture, industrie hôtelière, tourisme. Wajabate kata se bolo fara fon n'a be moti jamana na no be foroba bara ko fo walma politique bara walma awako koro tigi Wajabate ni bele jele de wele la sabla akaka min no be na boloda anyaka fo be nyina biennale santan ani saba biennale tike wa awulila amoti kaw abonyana karama taledo dama Wajabate ko ni ya ta kala je demso nga wuli ka jɔ ani cɛsiri olu de bina fara ɲɔgɔn kan ni ka ye moti région 10 ani 9 nin bɛɛ lajɛlen dugubi ye kɛnɛ kan Wajabate i k'a dɔn biennale n y'a f'i ye fɔ cogo min na i k'a dɔn assise nationale min dɛmɛna a kuma fɔra o kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a sɛbɛn colonel Assimi Goïta fɔn fɔra bɛnkan gɛnɛw ka baara k'a bɛɛ lajɛlen bilen sen kan Wajabate i k'a dɔn gouvernement min ye malikura ye i k'a dɔn fɔn bina ni bɛn ni keleya ye Wajabate k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min ni bɛɛ lajɛlen dafara soba in kɔnɔ Wajabate b'a ye k'a fɔ dugutigi moti a dugutigilakaw n'o ye Baba Touré ka taa fara maire ka ciden moti Kasim Babɛri Jite min ye ayiwa dugudenw ye sudu baba yɔrɔ a bɛ fɔ ten Wajabate k'a dɔn ayiwa biennale kuma i k'a dɔn ayiwa ministre nana n'o kuma de labɛnw kan ka kɛ kɛcogo min ni min kan ka kɛ wuli ka jɔ ani taafanw kan ka bɛn min ma bɛɛ lajɛlen de nin b'a la politikima ani duguden ani ayiwa foroba baarakɛlaw colonel major Abasi Dambɛlɛ Wajabate k'a dɔn ale de moti ayiwa gouverneur ye a y'a jira k'a fɔ min ye motikaw ye u bɛ se nin kɔrɔ Wajabate k'a dɔn moti n'a lamini u bɛ se nin kɔrɔ hali sabula ayiwa danaya min dalen don ka da u kan moti olu kɔni n'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ nin kɔni ka kɛ hakilina kura ye nin ka kɛ ko sabatilen ye jamana ɲɛmɔgɔ a b'u fɔ k'u waleɲumandɔn nin ye danayabadi min dara ka da moti ka bɛɛ lajɛlen kan maa kelen man ka to kɔ seko dɔnko Wajabate k'a dɔn ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ moti waralen don la kosɛbɛ fɔlɔfɔlɔ ni nin bamanandiya wale in dɛ i k'a dɔn dunan fɛn o fɛn bɛna an fɛ yan Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko moti Wajabate k'a dɔn ayiwa dunanjatigiya fanga kun ka bon moti kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye jahadimaw den nana u sen bila o minɛn na k'u da kulo ci nin bɛna kɛ sababu ye hakilini kura ani wuli ka jɔ kura ka bolo da a ko biennale Wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ ministre de l'artisanat et du tourisme de l'industrie hôtelière tourisme Angoli Gindo Wajabate i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ Sikaso sanjan dɛmɛnen i k'a dɔn biennale laban min kɛra o kɛra Sikaso bɛn de kun kɛra k'a fɔ a bɛ kɛ moti tɛmɛnen kɔfɛ a jirala k'a fɔ biennale ka wuli ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ a dɔnnen don Wajabate k'a dɔn ayiwa ɲɔgɔndan in bɛ kɛ fɛn bɛɛ la ɲɔgɔnlɔnbɔ k'a tigi bɔ i k'a dɔn maana bɔ ni ziri da nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ayiwa a kɔnkuru la min bɛ kɛ a ko o kuma min kɔni ye wuli ka jɔ ni labɛnw ye o kan ka kɛ Wajabate sabula nin bɛ kɛ sababu ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo k'a bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni
karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don l'indépendant sɛbɛnnikɛla o ye président du collectif des associations musulmans du Mali karamɔgɔ Dabatungara a ko olu yɛrɛ kɔni wulila k'u jɔ ni ka dɛmɛɲɔgɔnya k'o ɲini kunnafoni dɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛrɛfu banbali karamɔgɔ Dabatungara camancɛ fanga mago t'o la an bɛ don min na ko bi a ko n'i y'a lajɛ maninfinya tɛ taa bana kɔ ni jangoro nana karamɔgɔ Dabatungara an bɛ wuli ka taa n wakili don maa mun na o de ye bulusi jɛma bɛ maa mun na n'o ye furakɛlikɛlaw ye sɛbɛnnikɛla ko olu ka baara bila penten kelenw o tɛ ɲuman ye jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ olu kɛmɛ k'u sigi ka fɛn dɔ lajɛ karamɔgɔ Dabatungara n'a kɛn bɛ dabalibanko ye o de ye Mali dɔgɔtɔrɔsoba fila ka grève ye a ko hôpital du Pont G hôpital Gabriel Touré a ko nin tɛ ɲuman ye jamana kɔnɔ dɛ a ko olu b'u sen n'o kɛlɛ la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye hôpital du Pont G karamɔgɔ Dabatungara olu yɛrɛ ka ɲinifɛn n'o ye syndicat maaw ye o kɔni de ye ni bɛn kɔni ma kɛ ko la baara ko kuma kɔni t'a la fiyewu sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ n'an tora nin taabolo in na karamɔgɔ Dabatungara min kɔni maa fatubagatɔw bɛna caya a ko min ye hôpital du Pont G jɔyɔrɔ mun b'a la bi Mali furakɛli la a ko fitinin tɛ a ko min ye bana kologirin caman bɛ yen bana kumaba caman bɛ yen olu de b'a bɛɛ furakɛ a ko o kɛnɛyaso in datugulen don bi karamɔgɔ Dabatungara ala ni baarakɛlaw ka ɲinifɛn ye o kuma ni ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn ye o kuma ko baara kɔni tɛna boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko olu ka wuli ka jɔ ni ka fɔ ɲɔgɔn ko min ye kuma ɲɔgɔnya k'o sabati a ko jamana marabaw ye minisiri mun bɛ yen n'o sigilen bɛ kɛnɛya kan n'o ye Jaminatu Sangare karamɔgɔ Dabatungara ani a ka syndicaw bɛ se ka bɛn ko la a ko min kɔni bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ k'i bolo da dusu la min tɛ bolo kɔnɔ fɛnɛ ni ko i bɛ bolo tuma bɛ a laban bɛ kari sɛbɛnnikɛla ko a ko Jaminatu a hakili bɛ malidenw na Jaminatu hakili bɛ kɛnɛyasow la karamɔgɔ Dabatungara an bɛ waati gɛlɛn de kɔnɔ a ko min ye laɲini ko ye wajibi ye syndicat n'a sigira don o don a bɛ laɲini kɛ nka min ye laɲini fana k'a kɛ waatiw de bɛ a ko Mali bɛ waati min kɔnɔ bi karamɔgɔ Dabatungara ko bɛɛ lajɛlen kan ka sabali dɔɔni a ko syndicat taabolo ye nin ye koyi u b'u ka baara la nka n'i ye ko taabolo lajɛ e kuma i bɛ sabali dɔɔni a ko ni ka baara bila maaw bɛ ka sa karamɔgɔ Dabatungara ko fana y'a damana kɔlɔlɔ de ye jamana kɔnɔna la o kuma don min na ni gɛrɛfu ko kuma banna don min na maa minnu sara k'olu bɛna se ka wuli wa sɛbɛnnikɛla ko min ye gɛrɛfu hakilina kɛbaaw ye karamɔgɔ Dabatungara min kɔni wulikajɔ caman kɛra n'o ye dugutigilakaw fɛ alimamiw fɛ bɛɛ lajɛlen ye seko ni damayira kɛ jamana ɲɛmaaw a ye na min ye sénégalisiw a ye na a y'a lajɛ min bɛ se ka min to a kuma k'a la a ka baara kɛ sabu jamanadenw tɔɔrɔlen bɛ dɛ walahi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara e ko min y'o kuma kɔni ye o fɔra ka turutu ka tarata hali bi min kɔni gɛrɛfu ye k'a b'a nɔ na ni laɲini ma sabati pikiri biyɛn abada a tɛ ta abada ka maa furakɛ Pont G Allah a gɛlɛyara o da n'i taara turu cɛ moriki da la tɔgɔ fɔ balini su bɛ don cogo min na a bɛ don ten Ala k'u hinɛ yarabi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ karamɔgɔ a ka bi bɔli don Boy Jabate naamu min ye jamana in ye i k'a dɔn an ɲinɛnen de don ka kɔsagi bɛlɛ da n'o tɛ Boy Jabate gɛlɛya dɔw bɛ kɛ Mali kɔnɔ ni ne sigi kɛ miiri n kamana bɛ guwan a gɛlɛyaw man ka bɔ sibiri la ka taa tarata la a man ka janya Boy Jabate ɲininka ko munna Boy Jabate k'a dɔn i bɔra ka min fɔ diinɛ jɛrɛjɛkulu farala ɲɔgɔn kan k'u k'a da fɔn fɔ la u tɛ dɛsɛ hali politiki kɛlɛ a fɔ kelen Boy Jabate i k'a dɔn ɲamakalaw ka t'u da don ko la n'u y'u da don ko la a bɛ ɲɛnabɔ jɔn bɛ jɔn b'u kan sɔsɔ a tɛ an fɔ filɛ tanga saba la Bamakɔ yan Sangazo bɛ n bolo yan tunu ni ɲaare de sɔnna olu de y'an bisimila dɛ n'u ko syndicat a ye na yan minisiri a ye na yan anw de ye dugutigilakaw a ye don bulon kɔnɔ an ka bulon filɛ nin an y'a ɲini a fɛ à partir d'aujourd'hui nin ko in fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la minisiri e bɛ se ka mun kɛ payi a ma ban minisiri b'a fɔ n bɛ se ka nin kɛ sisan n bɛ se ka nin kɛ a ye nin minɛ a ye grève dabila sinon a ka taa baara kɛ a ye baara kɛ a bɛ ban wa a tɛ ban a bɛ ban piyan non mais on a démissionné piyan a bɛ ban silamɛ tɔnw chrétien tɔnw n'olu farala ɲɔgɔn kan k'u da don fɛn o fɛn la a bɛ ban a bɛ ɲɛ pewu ɲamakalaw mana wuli ka jɔ kɛ ka wuli ka jɔ boloda maa ma ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɛ bɛ sɔn tuure ni ɲaarew u place ka bɔ jamana in y'olu de ta ye u t'a dɔn dɛ kojugu mais alors pourquoi an bɛ se nin bɛɛ ma 2 mois de grève 3 mois de grève maaw murutilen don ninnu murutilen don o bɛ se ka kɛ cogo di ka nin jɛkulu saba to yan an kɛn bɛ k'an bolo jigin a man ka tiɲɛ dɛ Boy Jabate segin kan ka nin de kan ka bolo da nin de kan ka ɲɛnamaya kojugu ni nin kɛra sisan ni bɛɛ sɔnna i ta ma Boy Jabate wallahi jamana in bɛ kɛ wulibali karamɔgɔ ka kuma ye wulibali ye dɛ Hamɛ Jakite i k'a dɔn an bɛ sunkalo la n'o tɛ n kun bɛ tesa rappelé n t'a min o n t'a min sisan date bɛ k'o tɔgɔ la ni su tigɛra ayi
ni su tigɛra te taara premier o bɛ bɛn n'o tɛ sisan te ni cigarette o kɔni o kuma t'a la fɔlɔ an y'o haramu ni fitiri tɛ an y'o haramu sa ni fitiri kɔni tɛ an t'o mi bilen a bɛ kɛ te cɔ an ka fiɲɛ dɔɔni sama karamɔgɔ Dabatungara n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la kana siga n bala tɔgɔ bɛ di Wajibate naamu n'i ka sarakati bɔra Bamawolo la dangandalasigi o kɛr'i ma wajibi ye Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don Wajibate k'a dɔn sɛbɛnni kɛba Alhaji Shahana Takiw ko Wajibate k'a dɔn an ka minisiriw ŋanaminɛ minisiriw Wajibate k'a dɔn ministre des finances b'o la nafolo minisiri nin bɔbɔ kɛ pasa in Wajibate k'a dɔn kɔngɔ bɛ sabula ale tɛ dumuni i k'a dɔn wari ɲini fɛ sɛbɛnnikɛla ko foyi ma ayiwa Alfuseni Sanu pasa Wajibate k'a dɔn wari de dalen don a ni ka k'a suru jamana kɔnɔ Wajibate ni maa bɛ se min na o lakalili a n'o ɲɛfɔli o bɛ nɔgɔya min ye ɲɔgɔn ye a siɲɛ 134 min ye Laginɛ Bisawo ye marsikalo tile 28 tɛmɛnen Wajibate k'a dɔn minisiri a y'a kɔngɔ fa ni ka bɔ kɛnɛ kan sabula min ye wuli ka jɔ ni jateminɛ ye banki min n'u k'a ma ayiwa BOAD i k'a dɔn Banque Ouest Africaine de Développement Wajibate k'a dɔn a kɛnɛ bonya n'a karama tun bɛ ayiwa Serge Ecu i k'a dɔn ale de ye jɛrɛjɛkulu in n'o ye nafoloso in ye ale de y'a ɲɛmaa ye Wajibate i k'a dɔn u ka wari sɔrɔli a n'u ka wari bɔli Wajibate k'a dɔn ŋanaŋanakan t'a bɔ nka min ye Alfuseni Sanu ye Wajibate a man'i jɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan wari de ɲinini na jamana in ye Wajibate a bɛ nɔgɔya ye Nasuru de b'a bolo wa Wajibate yalima a bɛ wurudi de kɛ Alfuseni Sanu i k'a dɔn kabako maa don nin don kɛnɛ kan Wajibate farafin jamana fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ taa n'i ka nafoloko kofɔ Wajibate kuma min n'a ye kɔrɔfɔta k'a da ka ɲɛnabɔliw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Wajibate a ko Mali mɔgɔw bɛ sisan min ye kurandɛgɛ ani kuranko gɛlɛya bɛ b'a Mali kɔnɔ Mali mɔgɔw bɛ min na miliyari 45 sefa wari a ka da tabali kan sisan sɛbɛnnikɛla ko Alfuseni ma tila kuma na Wajibate k'a don sina ka taa kɛsu ta ka wari d'a ma i tɛ taa k'a to dɛ wa a tɛ taa banque la warijɛ minɛ k'a don avion kɔnɔ ka taa sɛbɛnnikɛla ko Wajibate k'a dɔn maliyɛnw u degunnen don cɛmancɛ fanga kun kelen bɛ ka maliden caman dɔrɔn kuranko dɛsɛ la Wajibate k'a dɔn baara banna Alfuseni Sanu ani miliyari 45 wari jɛ Wajibate k'a dɔn k'a nanama sumali ta ka n'a dasi sɛbɛnnikɛla ko baara in bɛ kɛ don min i k'a dɔn ayiwa Marokɛn dɔ bɛ yen n'o ye Ala Shahana ko a ko Musafa Ben Barika ko maliden don nka a ko k'a ye Marokɛn ye k'o tun bɛ kɛnɛ kan aya ni a ye ko k'a la walima a ma ko k'a la Shahana de y'a fɔ dɛ Wajibate ka bi Marokɛn awɔ n ko mankan wuli a ko k'ale Marokɛn de Wajibate sɛbɛnnikɛla ko Alfuseni Sanu miliyari 45 sefa wari a y'a dɛmɛ ka n'a bila Mali kɔnɔ Wajibate k'a dɔn Mali kuranko kurantigɛba min bɛ sen na nin y'a bɛɛ bannen nin y'a sini bannen Ala ni bɔbɔkɛ pasa sababu Wajibate k'a dɔn a ka cɛsiri ni wuli ka jɔ i k'a dɔn jamana kanu ani jamana ɲɛta sɛbɛnnikɛla ko nin ɲɔgɔn na minisiri ŋana n'a minisiri cɛ 5 bi jamana in kɔnɔ san b'a sɔrɔ Asimu Goyita a lafiyara san b'a sɔrɔ a ko tabarikala nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don l'indépendant karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de Mahamadu Fofana ko an ka taa Segu Daka Gungwa karamɔgɔ Dabatungara min ye kalo tɛmɛnen tile 30 a n'a tile 31 lajɛ kunbɛba dɔ tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nin hakilina in o bɔra chambre de commerce et d'industrie du Mali karamɔgɔ Dabatungara min y'an ka jagokɛlaw n'an ka usine ko ye u taara min ye tile 2 kɛnɛ belebele sigi sen kan min b'a to bɛ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye gansan tɛ ɲɔgɔn ye nafama don ni ka ɲɛsin Mali ka sɔrɔ ani nafa ma sɛbɛnnikɛla ko maa min ye kun dɔ nin ko in kɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ a la banabagaw ka dankelen Maju Sɛnpara a man ka dɛsɛ o la fiyewu Wajibate n'a dɛsɛ o la an bɛ ɲininkali kɛ yalima Maju Sɛnpara min bɛ bɔ Banaba o don wa y'a den don wa Madu Bilen den don wa Fatumata 7 den don
Wajabate ni maa min ɲɛ feere kɛ Ala ma i k'a dɔn i tɛ juru Ala tɛ juru don i la a b'o juru sara yɔrɔnin kelen Madubile ye juru min don Ala ye juru sara in dara kɛ maju ye n'ale de bɛ jagokɛlaw ɲɛma a fɔ ko alhamdulillah a ye mun fɔ ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun bɔra min ye tile 2 ye Mali usine ni jagokɛlaw fɛn fɛn ko de da bɛ nafa sɔrɔ sira ko la bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ da ka kun kan min ye kuma ye a bɔra ka bin jamana ɲɛmaa minnu tun bɛ yen karamɔgɔ daba tun u y'a yira k'a fɔ nin kuma in a jaru ye fo ka damatɛmɛ min ye Manju Sɛnpara a hakili juru caninen don Manju Sɛnpara a bɛ yeli kɛ yɔrɔ jan fɛ Manju Sɛnpara ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ jamana kɔnɔ a ko kilisi jumɛn bɛ Manju da dɛ kilisi tɛ sabali don Wajabate n'i b'a fɛ ka se diɲɛ na i bɛ sabali n'i b'a fɛ mɔgɔw ka siri ɲɛ i bɛ sabali n'i b'a fɛ ka lahara sɔrɔ i bɛ sabali n'i b'a fɛ ka wari sɔrɔ i bɛ sabali n'i b'a fɛ maa caman i k'o sɔrɔ i bɛ sabali n'o tɛ Maju kelen tɛ milliardaire ye nka bi n'a fɔra chambre de commerce Mali milliardaire bɛɛ lajɛlen bɛ na min donnen don a bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan wari b'olu na abada an kɔni bɛ taa sabula a bɛ k'anw ɲɛna k'a bɛ fɛn d'aw ma hali n'aw ma wele an bɛ taa nka milliardaires ka taali wari bɛ d'u ma abada sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun u ye kuma bɔ ka bin u b'o kɛ min ye Manju Sɛnpara ye ale de bɛ chambre de commerce d'industrie kunna bi a y'a yira k'a fɔ nin tile 2 lajɛ in a bɛna kɛ lajɛ nafama ye sabu n'i y'a lajɛ Mali bɛ camancɛ fanga kɔnɔ kɔgɔji t'an bolo karamɔgɔ daba tun anw de bɛ wele dugu jɛ ko 20 ni 10 ni ka taa an ka minɛnw ta kɔgɔji jamanaw la a ko jurabaaw minnu bɛ jamana in kɔnɔ k'u kan ka fɔ jamana ɲɛmaaw fana kan ka fɛn minnu k'u ye nafasɔrɔ sira kɔnɔ o tuma ko baaraw bɛ sen na min ye Manju Sɛnpara ye a y'a yira k'a fɔ CEDEAO ye an bolo tɔnɔ minnu ka dan kɔfɛ karamɔgɔ daba tun ko ni an ka juraw kun tɛ sisan b'a sɔrɔ kulekan bɛ jamana kɔnɔ a ko o foli badabada o de bɛ taa ni ka Mali juraw sɛgɛrɛ u ni faso kanu u ni faso denɲumanya karamɔgɔ daba tun k'u y'u hakili to jamanadenw na sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi ɲaamɛ binna kɔlɔn kɔnɔ kunkolo bɔra dɔ kɛra dɔwɛrɛ bɛ kɔfɛ min ye Manju Sɛnpara ye k'a bɛ min ɲini misinitigiw fɛ an ka jan k'an bolo ɲɔgɔn ma o kɛlaw an k'an jan k'an bolo ɲɔgɔn ma min bɛ se ka taa min ta kɔfɛ ka na n'a ye jamana yɛrɛ seko ye fɛn min o tuma ko chambre de commerce na ko bɛɛ lajɛlen kɛ i kan ka min sɔrɔ walasa i k'o sɔrɔ min b'a to i ka feerefɛn a bɛ se k'i nafa cogo min na Manju a kɛlen ka nin kuma bɔ ka bin kuma min na min kɔni maaw ye tigɛrɛ warawara kun Manju an tun sigilen bɛ ka nin makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko aw t'a dɔn hakili juru caninen don a ka kuma man ca foyi tɛ kɛ gansan a kunkolo suulilen bɛ n'i y'a ye ja bɛ yeli de kɛ tan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun a ko min ye Manju ye a y'a yira k'a fɔ ni tile 2 in kɔnɔ o tuma ale kɔni b'a ɲini min ye forum maa minnu nana kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun ni fɛn fɛn seginna ka t'i bɔrɔ la kuma minnu fɔra i k'a bato i b'a ko kilisi i k'a baara boloda a kana kɛ kuma cɛ ɲumanw ye ni ka taa sɛbɛnfuraw bila tiriwari kɔnɔ o tuma cɛsiri kuma sera wulikajɔ kuma sera jamana jɔli kuma sera min ye nin cɛmancɛ fanga ye k'o ye garisɛgɛ de Malidenw bolo min kɔni cɛmancɛ fanga ka hakili la karamɔgɔ daba tun ni ka fantanya k'a kɛlɛ ni ka lakana baara kɛ ko jɔn de kan ka to kɔ o la k'a dati to juraw la dɛ isinitigi ni commerçants k'olu seko n'u damayira ye min ye Mali kurako la kuma ko Asimi k'a da ka sunɔgɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mamadu Fofana ale ka sɛbɛnni don Wajabate ne ni milliardaire maa 3 yaalala an ye su 4 walima su 3 si n ye jogo kelen ye u bɛɛ la a kelen o kelen ye jogo min ye n t'o f'i ye wa Wajabate i k'a dɔn sufɛ u tɛ suna u tɛ suna sufɛ milliardaire maa 3 an taamana ɲɔgɔn fɛ kuma in lamɛn dɛ sisan a fɔlɔ o ye Sabali ka baba ye baba ni sinɔgɔ ne n'a taara Makan belebele Wajabate k'a dɔn su k'a daminɛ minuit fo ka taa fɔ 6 heures du matin sisan i m'a ye tile la o de y'a ka wulikajɔ kuma ye Wajabate hali n'a bɛ sɔnni k'a bɛ k'o kuma a maa 2nan o ye ayiwa Seyidu ye Seyidu Nantume n'a taamana ka taa faso la Wajabate k'a dɔn nin délégation ba in su kolen o y'a sɔrɔ an ye ɲɛnajɛw ni faama kunbɛn kɛ a bannen an bɛɛ sɛgɛnnen don bɛɛ bɛ chambre climatisée kɔnɔ faso la kama Wajabate minuit 1 heure bɛɛ sunana fo Seyidu kelen a bi si ka taama ka taa dunanw lajɛ n'a magara da la ni maa ma kuma a bɛ tɛmɛ a taara se anw ka da ma a y'i bolo maga da la o y'a sɔrɔ ne sigilen don barika tɛ min a ko daba e b'i ɲɛna hali bi n ko e yɛrɛ sunana wa
ngwe era sunana ne ma sunana te sunana aha ayelela namu atemena waje bati ka do asabana we banama ka o ka de maju andale maga nga kuma men ha andale maga ne ani maju ndi ma to fi nga ne na le fajiri dafa ine wuli akwa nga ta alkaba tawafu andara alkaba munumunu ni min woledu iba munumunu shen wulovla wasara o de fole nga alkaba munumunu ni shen wulovla shigoro ma wulovla ejo okay ngobara go defi ka munu anye shen wulovla foloke ne ngo salamu ne samaro bene ko ngona manani kono ne tara nzigi ne nyebala dangoroba mbigire halati shen fla saba nani wulovla ka munu shen wulovla sigoro ma wulovla manju aklale minge annane no ngo yade nge eba fe ka dato awna ibi munyina alabulu aya dato awla alkaba munumunu ni she wulovla shen kile o wasara o defora ka munumunu she wulovla sigoro ma wulovla ebi munde nyina alabulu yalla mai ba fe ka waso nawa ako ayote ako joni ni ala ye yanani nogoye yi ika do bi se ka fowo ke ala dele ani majigi ibo ke ala bo sara ngoni ndi atu itara ka unda wuli bali de ngoni ndi atu yanda akala ko ka bone shen wulovla shen kile ne lafura ne taranzigi aka so to biseka kele fonda bi bo ale ake shen wulovla shen wulovla ni kamalingoro bele jamaje akabu akaja nyo ye nyana we saba boje wate ka do tola ire yala ka yala tuwedi wartu ko ke ni fana ko ka ma ko de kele ne ni ma ti je mana o ne na karmi ne ni ma wore de ti je karam ko yire yala de ay ne ni ma ti je mana ngele nimbe bana milidaire bana nimbe a compte ka di ni mo nyana ko arjo kuma walma journaliste ya damado o te koyi o te de nimbe borofa semero de kai sigay hame jagite wati na ka wati ma se bida amba bla pepeo amba ngwa ke na ko koloni ko sisa e ka do demseni ma koroba amba fo ka woli mando min ye banama ka ka sulumani ko banai amba fo ni ga woli mando foli ani tamni min ye nosra da mis adama trawre e ka do jamanwa demseni ma koroba ba ma de amba fo ni ga woli mando mamadu yaran yere ya wulu babu yara de nga fo nga foli bai wajo wati ka do wati ko ni dafara me jagite bulubi negela minye awa komandai lasana tamba keta mambafu ambafu ka ambe 3 ciseaux d'or fo no le masro jawsiye ambe folin tanuta ni ga bullayi dumbiya sigare ale ye AP2 chef d'agence ye karamogo ambe folin tanuta ni ga dangroben sigare masiki no ye Elajo Yusuf Aidara foli banawa yina na kilengo bide ejoni ibi do fo ka bo fana wa mado sawo oldinge fana sako de be fana sako be 15 amu misraka de Bamako chamancela ya ne Elaji Mohamed Sako ne Samuwa ni gelenge Bamako de